nguma malik na foni la jabogo omo fo danti foli mina bi ame Kabala esila. Kabala esila école belebele do chongone be no ko COSKABA. Olu de an wele bi kano ka journée culturelle la. Ni journée culturelle enregistré no ni fin chama de bina ka konnana ka ira école de onani école de massa la ko COSKABA te klongela Kabala es konnana yano. Aka jeka ensuite. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ambi kadri mu kono ambi ne to Dawda Jagete ne COSKABA directeur ye ambe journée culturelle kena de campi en wel kena mun kan ambe journée organisée école tali de kama pour que promotion ye anga école la odi a wel ko ni assalamu alaikum jama ambe ako jumene kama sogomadaina ce matin wara sogomadaina. Qu'est-ce que nous faisons ici? Voilà, Amé Mounela Sogomadaina. Merci beaucoup, le grand griot international. Abara. Applaudissez-vous pour lui. Aïe, Tigere Badefo, classe première ou Tigere Badefo. Ok, comme il a si bien dit, oui. Aujourd'hui c'est un jour de joie, un jour d'allégresse, un jour de bonheur, un jour où nous allons célébrer l'école Kadiatou Balo dans son intégralité. Scolaire Kadiatou Balo. Kadiatou Balo qui est une école de référence dans le secteur. Elle a été créée, ça fait 2 ans, si j'ai une bonne mémoire. Monsieur le directeur, c'est ça? Ok. Oui. Mais DJ, dis-toi bien que l'école a été créée, ça fait 2 ans. Oui. Mais elle fait partie des meilleures écoles actuellement. Applaudissez fort pour Kadiatou. Donc, l'effort inlassable du directeur M. Diakité, avec son adjoint Sedou Kone, sans oublier, je vais adopter le terme de Kauti. À tous les invités. L'imperturbable Abdou Kone. Applaudissez fort pour lui, s'il vous plaît. Ok. Parce que ici, dans cette école, il y a ce qu'on appelle l'union sacrée. Que ce soit les promoteurs, en passant par la direction, toute l'équipe est soudée. Et c'est ça qui fait d'ailleurs que l'école a un rythme très satisfaisant aujourd'hui. Et ça fait 2 ans, ils obtiennent un très bon résultat au DFA. Cela mérite vraiment un applaudissement. Parce que nous me coffre pas ou ya foko mo me coffre petiruga mi ou menesira bigi uruzi voilà abonné devoir kumbe ne mute son atare parce que ne be zoro soro. Ok, Fatoma, merci beaucoup. Voilà. Nous allons progresser très vite avec le programme. Nous souhaitons la bienvenue à nos invités. Voilà. Aux parents d'élèves, aux élèves, à tout le monde d'ailleurs. Sentez-vous à l'aise. Et dans quelques instants, nous allons décoller. Ce décollage va être définitif. Et chacun est tenu de rester sur place. Et nous allons le demander sur scène pour la bonne bienvenue pour son discours. Monsieur le chef du quartier, on ne peut pas commencer nos activités sans que tu nous donnes l'aval. Nous sommes sur ton territoire et il en va de soi que tu nous donnes le feu vert en vue de commencer ce programme. Alors, Kware Burama ko ami ala foka wale nyumano ala minye shuko ka dugu janye abi ala foka wale nyumano ko ala minye bi dugu je ka jirana ala ka sanya manyira ala ka ke jogo chama di amasiki dala ya ala ko ka ala ya kama ko sini kanani be ngono ala kan jama no anyi abudu ko bi fo Kuni ka kalamogo munu mi dumisɔn kala ko ka wele seru ma ko jara ye ka benama ko yene ke pe majira ko le ko so ko mi yere ka ha tuna na ka ni hakili nyuma ke yoro injo ko abu edefo ko ki sebe korofo ko la ka ni sutra la ka tijani kene danima
Koga fara ika directeur ka no jakite ko bi do faroka ko ni sojala ni welela anana ko na ni conseil kelenya abulo babuya jara ko enore na nyogon fe ko na mi soranye ko jara ya penama kama bunyama de ko penama di ko bajira dumiso hakili be nyogona ko e joy nega pokoli ko mane pokoli daba dumia ko flen nyangora ko ya ale yera miso ja parce que ne ya dumiso ngato ga nyon takana bene bu ni nyonche ko ni yu kesina sinye mo pare sigi dalaya ko ni sigi da ko dabara dumia sembala ko ne chewele ni che nare meka fola ya bika planai dumia e kwini che ko e bi jamal labo ani ka danga pa maso pa nanso ni dugutiki sangoro talebe dobe enya peka lipme ko ka dunia foki wali nyumano ko ki foere ko la ka sijana ni ma dunia ame sigimina ko la ka sigi herela ko ka wuli herela ya rabbi aywa assalamu alaikum ko fay kala do kenena ni hera ni badende kamna zera ta set lebe makuga do banye anga dugti kote anga ma ba kote anaka dunia ko ala ka tlongli ni here ala ka asini here ala ka wuli ni here ko haga tobala sallallahu muhammadu ataba amanga teleso maufu N'est-ce pas? date fole mena Effectivement, il faut. jabarani mogo u fole no Nous vous remercions infiniment. kosebe C'est la télé Malikounafonie. voilà C'est bien ça. oh Merci beaucoup à vous. bébé botele la etikere bade botele so mogo Aujourd'hui, tous ceux qui n'ont pas été visés par la télé voilà vont se voir directement dedans. complexe scolaire kajatu bolo kama Voilà. munuma deliga botele la a chokoroba fara a demseni Un ka bébé Bobby. eh même vie Ah, dugutigi yɛrɛ kuma deliga botele la ne bitere n'est-ce pas? voilà a ye tɛgɛrɛ bade fo dugutigi ko voilà Il va tomber hier à finir de boire télé la vie. yɔrɔ Parce qu'il faut que ma bonne. ayi ne bɔra a ka ca Il m'a pas fouillé là. fo ne bɛ n dogo kuma dɔw la Ok, nous continuons dans cette mouvance festive. voilà k'an bɛ continuer ne programme ye Tout de suite et maintenant, sansan nous allons faire appel an bɛna wele bila à Monsieur Sédou Kone. monsieur Seydou Kone an bɛna ale wele sisan an bɛ Dites-moi, les enfants, est-ce que vous connaissez Sédou Kone? denmisɛnninw a bɛ Seydou Kone dɔn Je m'adresse aux élèves de l'école Kadiatou Balo. Qui connaît Sédou Kone ici? Kadiatou Balo écoledenw bɛ yan wa Ok. Si vous ne connaissez pas son nom, c'est lui. Il est qui? Au-delà d'être teacher, il est quoi? Il occupe quelle fonction? Tu vois, on te connaît seulement. eh patron Oui, Nadje. n'a sɔrɔ teacher ka jugu denmisɛnninw ma busaw Ko dugutigi dɔ ko ko ale tɛ fɛ ka anglais monsieur a ka dugu la fiyewu. munna Parce que ko anglais monsieur ninnu filɛ ko petit bandu don. o caman bɛ ten dɛ Mais ko teacher kɔni bɛ se ka na o de fɔ. ok a ye tɛgɛrɛ baden fɔ teacher ko Ok, voilà. Oui, oui, oui. Moi, comme si j'anime, je vais mettre en contact direct avec le public. Mais M. Sédou va monter sur le podium pour tenir un discours vibrant pour vous et moi. Alors, M. Sédou Kone, à vous. Représentants du Cap de Kalabankoro, Monsieur les directeurs généraux d'école de Kabala S, Messieurs les membres du corps enseignant, Mesdames et Messieurs, chers invités, bonjour. Nous sommes heureux de vous voir, mais pas pour vous souhaiter la bienvenue, car vous êtes chez vous.
Le complexe scolaire Kadiatoubalo a ouvert ses portes le 1er octobre 2019. Elle comprend une direction, un secrétariat, une salle informatique, une aire pour le jardin, 3 latrines et 9 salles de classe réparties entre autres. 6 salles pour le premier cycle et 3 pour le second cycle. À l'heure où nous sommes, nous n'avons connu aucune difficulté pour son bon fonctionnement grâce aux efforts fournis par le corps enseignant et surtout par les parents d'élèves. Nous vous remercions infiniment. À cet effet, les résultats obtenus pendant ces 2 dernières années scolaires sont les suivantes. DF 2019-2020, on a fait 43% et DF 2020-21, on a fait 99%, soit une progression de 71%. Mesdames et messieurs, le but principal de cette journée est le renforcement d'échanges de culture, de sport entre les écoles et surtout la cohésion sociale dans le milieu scolaire. C'est la raison pour laquelle nous avons décidé de rassembler l'ensemble des acteurs d'école qui envisagent le succès du système éducatif en vue de renforcer notre collaboration à travers cette journée. À cet effet, nous demandons de plus à tout et chacun, à travers ses propres opinions, de nous secourir pour la réussite de la dite initiative qui est à sa première édition. Mes chers parents et représentants du monde scolaire, votre détermination, votre courage, votre abnégation nous resteront utiles une fois de plus pour une réussite totale du monde éducatif. Le complexe scolaire Kadiatoubalo, de par sa qualité, ses compétences, vous garantit une éducation meilleure pour un avenir propre. Nous disons oui et toujours prêts à former, à éduquer les futurs cadres de la nation malienne. Chers invités, nous espérons qu'à partir de ce jour, vous n'avez rien à craindre pour l'éducation de vos enfants. Alors, nous vous conseillons de choisir la vie du bon côté, car elle est pleine d'obstacles qu'il faut franchir. Mesdames et messieurs, nous vous invitons à suivre entièrement le programme consacré pour cette journée, à savoir la chorégraphie, le sketch, la poésie, la remise des cadeaux aux meilleurs élèves et aux candidats admis, au DF, et ensuite un match de football qui conclura la journée. Chers invités, nous ne saurons terminer ce discours sans remercier particulièrement nos braves enseignants et le promoteur qui continue à fournir des efforts inlassables pour l'avenir de nos enfants. Nous remercions également tous ceux qui se sont déplacés pour nous partager cette journée. Vive l'école malienne, vive le COSKABA, vive la cohésion sociale. Nous vous remercions pour votre aimable attention. Je vous remercie. Applaudissez. Lui, il est déjà sur le podium. Moi, je vais mettre en bas pour communiquer directement. Mais c'est mieux d'être en haut pour se faire bien voir par la presse, les médias. Alors, monsieur le directeur adjoint vient de tenir un discours très émouvant, mais dans son discours, il a dit beaucoup de choses. Il a dit beaucoup de choses, à savoir les résultats obtenus au sein de cette école. L'année passée, ils avaient eu 43%. Pour une première promotion,
c'est vraiment un effort à saluer. Ce n'est pas toutes les écoles privées qui, dès leur première promotion, parviennent à obtenir 40% au DEF. Et la seconde année, qui est cette année, ils ont obtenu 99%. Ça s'applaudit, s'il vous plaît. Ça s'applaudit. Monsieur Sedou Kone, le directeur Diakité, avec l'ensemble du personnel enseignant, nous vous remercions. Merci pour ces beaux résultats obtenus. Merci. 99%, on peut dire, bon, on peut arrondir à 100%, ou bien, donc on va dire 100%. Oui, 100%. C'est bien ça. Nous remercions également les promoteurs, l'infatigable Abdou Kone, qui se bat quotidiennement aux côtés de son équipe pour faire avancer cette école, pour donner aux enfants une éducation de qualité, pour offrir également quelque chose aux enfants qui pourront retenir durant toute leur vie. Alors cela est un effort qui mérite d'être salué, M. Kone. Alors, nous continuons avec le programme, mais j'aurais voulu comme le charmant public. J'aurais voulu découvrir sur ce podium l'ensemble du personnel d'encadrement. Tout comme les charmants publics aussi aimeraient le découvrir. Il faudra commencer par les promoteurs. C'est normal que la société... Bon, salam alaikum tout le monde. Je vous présente mon équipe. Je suis moi le directeur. Sedou, il est mon adjoint. Il y a la responsable des enseignants, Aramata Mariko. Il y a M. Kanouté. Je crois que c'est la monitrice. Quoi Mariko encore? Aramata Mariko. Donc c'est le nombre de personnes qui est présentement ici, au nom de l'équipe. Je vous remercie. Merci beaucoup. Applaudissez fort pour M. Diakité qui vient de faire une brève présentation de son personnel d'encadrement. Monsieur Kone, vous voulez ajouter? Monsieur Sissou, moi je ne suis pas du tout content. Les élèves sont là. Les élèves. Au bien, directeur, au moins, supportez votre directeur, c'est un match de football. Bon, je pense que le directeur a tout dit, donc voici quelques-uns qui sont là parmi les enseignants. Ok, applaudissez fort pour eux, s'il vous plaît. Monsieur Kone. Malgré l'absence de certains, oui, voilà, qui sont en déplacement. Ils sont nombreux. Mesdemoiselles, Messieurs, bonjour. Soyez les bienvenus à l'école. Leçon numéro 1. L'école. C'est le creuset où l'homme apprend à connaître. C'est le creuset où l'homme acquiert la connaissance. L'école, la connaissance, le savoir sont indissociables. L'école, donc je disais, la leçon numéro 1, c'est l'école. Les outils de l'école, c'est les langues, c'est l'histoire, c'est la géographie, c'est la philosophie, c'est les mathématiques, c'est les sciences sociales, c'est les sciences exactes. On peut dire même que c'est les sciences inexactes. C'est les outils de l'école. Donc, en ce qui concerne
le mode d'utilisation de l'école. C'est la démarche pédagogique. C'est la démarche pédagogique avec la répétition comme mère de la connaissance. Le temps de l'école. L'école est un domaine où l'enfant, où l'adulte passe banalement 15 ans, 20 ans, 30 ans, ou même peut-être toute sa vie. La preuve, c'est qu'à l'école fondamentale, le jeune enfant, la jeune fille, après 6 ans, elle sort couronnée avec un certificat qu'on appelle certificat d'études primaires. Après 9 ans passés à l'école, il décroche un sésame qu'on appelle le DEF, le diplôme d'études fondamentales. Je dis bien après 9 ans passés à l'école. À ce niveau, l'élève peut décrocher un certificat d'aptitude professionnelle. L'élève peut décrocher un brevet de technicien. Donc après 12 ans passés à l'école, donc retenez bien le chiffre que j'avais dit. Donc on peut passer 20 ans, 30 ans ou même toute sa vie à l'école. Donc après 12 ans, il obtient un sésame qu'on appelle le baccalauréat. Une clé qui ouvre l'horizon à la science, à la technologie et aux recherches approfondies. Je veux dire qu'à l'école, l'élève, l'étudiant, le chercheur, il ressort toujours au bout du rouleau avec une connaissance, avec un savoir, avec un diplôme, des diplômes dont le nombre est supérieur à une dizaine de fois le nombre de l'alphabet français. Si on commence par un A, au bout du rouleau, il peut être aviateur, il peut être avocat, il peut être agronome. Si on passe à la lettre suivante, il peut être biologiste, etc., etc. À la lettre C, il peut devenir chimiste, etc., etc. À la lettre D, il peut devenir docteur. À la lettre E, il peut devenir enseignant, etc., etc. Et même à la lettre Z, il peut devenir un technicien, zootechnicien, etc., etc. Donc, comme je le disais à l'introduction, l'école est indissociable de la connaissance et du savoir. Leçon numéro 2. Le complexe scolaire Kadiatou-Balo et son promoteur.
Monsieur Abdou Koné, il n'a pas investi dans le commerce général où la marchandise prend de la valeur avec le temps. Comme on dit, la marchandise, elle ne plie pas, elle ne boit pas, elle ne mange pas. Mais il n'a pas investi dans ce domaine. Il a investi dans le savoir, dans la formation des cadres futurs de ce pays. Il a investi dans l'éducation. Il a investi pour se rendre utile à cette petite société de Kabala Est. Il a investi pour honorer notre chère maman. Il a baptisé cet établissement Kadiatou Balo. Il a investi pour donner de l'emploi aux jeunes diplômés. Il a investi pour donner de l'emploi, peut-être même aux vieux diplômés. Donc, c'est l'occasion de saluer le promoteur Abdou Koné. C'est l'occasion de saluer le fait qu'il a investi dans le savoir. Il a investi dans la formation des cadres futurs de ce pays. Il a investi pour que ces jeunes hommes, ces jeunes filles, à l'avenir puissent servir ce pays avec la connaissance qu'ils auraient acquise. Leçon numéro 2, ou plutôt leçon numéro 3. Il s'agit de la leçon numéro 3 que j'adresse à cette jeunesse malienne, que j'adresse aux formateurs de l'école Kadiatou Balo. Cette leçon numéro 2 n'est autre chose que le fait que le promoteur a bien voulu investir dans ce domaine pour l'avenir des cadres de ce pays. Donc, en tant que peut-être doyen, en tant que conseiller de cette jeune génération, je dirais simplement que Abdou Koné a voulu investir dans l'avenir de la jeunesse. Il a investi pour que cette jeunesse demain soit les cadres
de ce pays. J'aimerais dire une petite anecdote. Il a investi pour l'avenir de ce pays. Monsieur connaît, en investissant, c'est dans l'avenir de cette jeunesse qui demain peut être le cadre de ce pays. Je vous remercie. Je remercie monsieur le promoteur. Je remercie les élèves et je remercie l'avenir de ce pays. Je vous remercie. Merci beaucoup. Ok. Monsieur le parrain, nous remercions infiniment monsieur le parrain pour ce beau discours. Dans son discours, il a tout dit. Il a dit beaucoup de choses. Il a parlé de la formation de l'homme. Vous savez, il n'y a pas une mission plus noble que de former un homme. Donc, il faut investir dans la formation de l'homme. Cet investissement est plus grand que l'or, est plus grand que l'argent. Donc, parrain, merci beaucoup de nous avoir rappelé cela. Il a remercié le père. Voilà, Kabala ici, ça c'est tous les bas du gouvernement, oui. Tegere. Non, sonna. Eh, Magamise. Mogotini, aina. C'est ça. Il est très important ici. Oui. Je ne peux pas continuer ce programme sans présenter cette personne. Voilà, quand on m'a dit que je présenter. Tous ceux qui sont là ce matin sont importants. Et vous avez de la valeur. Mais celui que je m'en vais appeler tout de suite maintenant, c'est le représentant du Cap de Kalabankoro. Vous savez, on ne peut pas ouvrir une école sans qu'elle ne soit dictée, dirigée par un cap. Et je tiens à préciser que le Cap de Kalabankoro entretient une très bonne relation avec l'école Kadiatou Balo. Le Cap de Kalabankoro qui est le meilleur cap ici au Mali, selon moi. Au Mali, oui. Parce qu'ils ont des personnels d'encadrement très dynamiques. Ils sont des patriotes. Ils se soucient pour l'avenir des enfants. Ici, je salue le directeur du CAP, M. Abdoulaye Koné. Mais pour comprendre ce que j'ai dit, nous allons faire appel à M. Danseni Koné. Pour ce mot, pourquoi pas? Pour son discours, appelez M. Danseni sur scène. Applaudissez pour lui. Applaudissez pour lui, c'est mon patron, c'est mon collègue, c'est mon ami, c'est mon frère. Monsieur Danseni, bienvenue, ça fait plaisir de te voir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Azubillahi minash shaitanir rajim. Mais Jama Bella Dinendo Kiramantoyana. Je préfère m'exprimer en Pamanankan car je suis le conseiller des tout petits, je suis le conseiller généraliste. Donc je préfère vraiment m'introduire vraiment en Pamanankan. Donc avec Jama Bella Dinefo et Kadouti Fo, Dekabuka Folila. Ka parrain fo dekabuka folila jama fan bɛ yan ka bɛɛ lajɛlen fo dekabuka folila ayiwa an bɛna kuma min kɛ ni fili yera a la o ye ne ciden ka fili o tɛ cibaga ka fili ye dɔɔni fo o kan n'o ye kalan hokumu ye dugutigi n b'a kalama Abudu Kone i b'a dɔn mɔgɔ mun don mais mɔgɔ tɛna Abudu Kone dɔn kɛnɛ nin kan ka ne bɔ parce que n ka denmisɛnnin lamɔlen don kɔlɔnjɛbaka don ne yɛrɛ fɛnɛ ye kɔlɔnjɛbaka ye ayiwa comme micro la kuma don sinon Abudu denmisɛnninya yɛrɛ la an b'a fɔ k'an ma kegu parce que n'a ye ko ko daminɛ fo k'o kɛ ka s'a dan na bɛɛ k'o fɔ o mɔgɔ de don donc o la an tun b'a fɔ ma denmisɛnniya la k'an ma kegu mais o ye micro la kuma ye o bɔlen kɔfɛ n'an ye école de création lajɛ
ka se bi ma salon école n'i y'a a ye o sera ka 99% kɛ ɲina o b'a jira k'a fɔ ko u ye baara min daminɛ u janb'a la donc an fana bɛ u encourager toujours u k'a janto a la ka taa n'a ye o taasira fɛ walasa denmisɛnnin minnu bɛ yan Kabala dugu kɔnɔ u ka se ka kɛ sini yelen sini futuna yelenw ye vraiment ka se ka jamana ni a yelen bɔ o kɔfɛ Yɛrɛba i ka kuma dɔ bɛ yen a ye ne siga dɔɔni i ko ko Aïdara kɛdi mun filɛ nin ye ayiwa d'accord n y'a bila i ko a ma ko vétérinaire don mais a ka kuma kɔnɔna ne y'a ye k'a fɔ ne ni n ka dɛgɛw bɛ baro la a b'a la k'an bilasira parce que a kumana école ko domaine na togoya mun na mais a b'i faamu diɲɛlatigɛ ko o ko n'i y'i ka domaine choisi i b'a sɔrɔ i bɛ se k'i to a kɔnɔ ka mɔgɔ wɛrɛw bilasira parce que vétérinaire a bɛ kɛnɛya de fɔ wa jamana tɛ se ka kɛnɛya ne y'a sɔrɔ ko kolomaw tɛ jamana kɔnɔ donc o la n'a kumana nin kumacogo la balilanko tɛ mais Aïdara olu fɛnɛ ayiwa donc an bɛ foli d'a ma a ka intervention na comme a fɔra français la peut-être denmisɛnninw ma caman t'a la mais c'était vraiment intéressant donc o foli di n'an bɔr'o la an bɛ foli lase M. Jakite n'o ye directeur ye a n'a ka adjoint bɛɛ lajɛlen ma école dayɛlɛla salon mais u y'a ɲini k'a fɔ an bɛ baara min na a ka d'an ye an ka baara in dɔn walasa yelen ka se ka bɔ a baara kɔnɔna na donc k'u mago bɛ formation na donc an ye o tile damadɔ formation kɛ an filɛ o jaabi kɛnɛ dɔ de kan nin bi de 43% à 99% vraiment c'est salutaire an b'o o foli kɛrɛnkɛrɛnnen di kuma ka ca mais comme tile gannen donc an bɛ kuma fɛngɛ dɔɔni walasa denmisɛnninw ka se ka ɲɛnajɛ maakɔrɔbaw fana ka se ka bɔ ni hakilinaw don a kɔnɔ Kadiatu Balo n'i y'a lajɛ a bi ne nisɔndiya ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ka yɔrɔ nin na parce que anw ka dugutigi fɔlɔ Badian Kɔnɛ ni i bɛ Bamakɔ ta kun fa kun i b'o photo ye yɔrɔ min na o dan ye yan donc k'a jira Abudu la k'a fɔ a ye baara min daminɛ n b'a kalama a b'a dɔn k'a fɔ baara ba de don mais n bɛ tila k'a sinsin a kan a k'a jija baara in na parce que a sera yɔrɔ min ma sisan tɔgɔko de b'a la sisan i ye dugutigi tɔgɔ da i ba tɔgɔ da i ba tɔgɔ don ko o ko la kana minɛ ni tulonkɛ ye donc o la ni gɛlɛya mun bɛ yen maaw bɛ mun bɛ se ka tɛmɛ gɛlɛya in na n'o ye DCAP n'a ka conseils ye n'u ye gɛlɛya yɔrɔ mun sɔrɔ u ka s'an ma an fɛnɛ jɔyɔrɔ ye min ye an b'o k'a la donc k'a jira ekɔliden somɔgɔw fana na o ye directeur ka ciden n'aw b'a fɛ ni ekɔliso ɲuman ye n'a b'a fɛ a ka to ka ɲɛnamaya fo aw na ni ekɔliden mun ye a ka to k'u ka cotisation sara n'u ka kalo sara ye parce que ekɔli bɛ balo o la ekɔli maître bɛ sara o la lakara bɛ san o la ardoisine bɛ san o la baara fɛn fɛn bɛ kɛ o bɛɛ de bɛ kɛ ekɔlidenw ka cotisation na n'o ma sara dun baara bɛ kɛ tɔ ka jɛ donc o la n'o fana sara la k'a ɲini Abudu fɛ toujours a k'a sinsin baara a bɛ k'a kɛ ni irigueur ye cogoya min na a k'a sinsin halisa u ka taa o taacogo la n'Ala sɔnna ma don dɔ an na ministre dɔ sɔrɔ a n'a fɔ ko mun bɔra école Kadiatu Balo la n bɛ bɔ kuma na ka bila yan hakɛto b'a la salaamu Muhamadu. Applaudissez fort pour lui. Merci beaucoup. Ça va? Tu vas bien? Ça va. Ok. Si ça va clore dans les cahiers, abna arrestation demande d'oda, how ni ne ambe kulame. C'est ça non? Ok. Récitation. Mon jardin s'appelle Kadiatu Balo. Il est cité à Kabala S. Dans mon jardin, mon apparent Ali et Ali Guidi. Ah, quel beau jardin. Je l'aime et je l'adore. Applaudissez pour elle. Nous aussi on t'adore. Le jardin Kadiatu Balo est fier de toi. Applaudissez fort pour elle s'il vous plaît. Ok. Elle c'est la monitrice du jardin. Je vois que Ika Baranyena. A une station faut ama siga ama fli. A une station il faut gagner. Station Kadiko Djougou. Mon beau jardin. Je l'aime et je l'adore. Merci beaucoup. Et toi? Kadi Jamou. Kone. Ah, Kadi Kone. Est-ce que c'est pas la fille de Monsieur Abdou? Ok. Monsieur. Oui. Allah jarlagaw da bene trawil lagaw gla. Bato ma faira. Et Absika Traoré d'Atougoudi. Après le discours brillant
de M. Danseni Kone, représentant du CAP. Après cette belle récitation, nous attaquons le sketch. Chatiri Kadi Join Yano. Chatiri Kadi Join. C'est vrai. Ok. Mais Chatiri Kala Wele, ou kana Seni Sanfe. Chatiri Mambu Bulo. Ou kana Owale Ambekoi. Quand tu veux Jamale Abi, Yaro Fenebea. Surprise Chamambe. Surprise Chamambe. O surprise Nonou Chaman Sorola. Oui. Alani Abdou, Sababu Yala, Abdou Fokosebe. Kosebe. Donc, Biaka, Abetadro, Ante Sene, Anta Dabla Fene. Kosebe. Chatrikela, Escola Ben Fenela. Aha. Chinois Badine Vianobi. Ah? Chinois Viano. Oubemi. Chinois Oka président Rebia. Ojoy. Ujintao. Kanasiga Ola. Avion Nana Mena. Iba lang patara din kasi ndawal mabakula An sɔgɔma kɔrɛ aga to diri nani fori man sogoma ako mina ya bara yɛrɛ kile yɛrɛ bannen do ka bɔ ban sɔgɔma ban sogoma a kɛra cogo di sa kɛ ba foyi ma kɛ n nana sɔgɔma foli dɔrɔn ban sogoma ban sɔgɔma nsan sɔgɔma can nan fa i tɛlɛ ka wotoro sigi ka jigɛ bitɔ de ka taa furu la ba wolo mina taa ekɔli la ko ekɔli wa ni ma tɛmɛ ka taa furu la ni y'i sɔrɔ ni ekɔli tun bɛ fɛn ɲɛ ma e kun bɛna ne sɔrɔ tan tɛmɛ ka taa furu la de ba taara ma ɲi denmisɛnninw yɛrɛ malo ka dɔgɔ Etijan nama na dunia na fula ne yɛrɛ dabali ɲini ka bɔ a ko la o mɛ a bɛ kɛ ko dɔ ye ni ne hɛrɛ ye nɛgɛso ko la e ko an bɛɛ tɛna nɛgɛso bila ka don moto la an bɛɛ bɛ kɛ popomani ye Bonjour papa. Bonjour mon fils, ça va? Ça va. Bonjour maman. Bonjour mon fils, comment tu vas? Moi je vais bien. Bonjour ma fille, ça va? Bonjour maman. Bonjour ma fille, comment tu vas?
Maman, elle va voir un calo sera pas vu. Recibe. Ok, mets ta fille faille. Bonjour chérie. Bonjour chérie, ça va? Ça va. La garée jongan tire. Waouh, ça c'est Kawakumati. Ne ka lagare ya wule ici. Est-ce qu'il y a kene? Ni ya me wodi ko bare na ye na bere to ko be fonga me na tie na bare to ko be fone ere na kutu ene na dem tanu wa kalo sara ko re. Ne be taga dugu kono falo. Le utara ko ajila ne akalo fly. Donc on va ka kalo fly juru bana sa. Ne ame ko dem tanu wa kalo sara le biga sara. O kalo sara ina lagare be sola, kura me sarola, alji era be sola. Donc on là à toi sera. Et papou, papou viens ici. Oui papa. Viens ici. Ah ouais, examen qu'on a Oui papa, on a fait l'examen. J'ai passé avec mention excellent. Ah c'est bien, du courage. Et ta sœur? Elle est là. Mamie, mamie viens ici. Oui, papa. Ah ouais, examen qu'on a Tchokodi. Papa, j'ai passé, mais j'ai pas eu les maçons excellents. Pourquoi? Parce que j'étais malade. Oh, c'est bien, tu feras la mienne la prochaine fois. Journée a voulu attaquer le Sarah Sarah, on lui a gagné un con béfolo. Cɛkɔrɔba ne y'a seri ma basi tɛ komi sigira ko don ko dutigi cɛkɔrɔba bɛ ka bololɔn bila sɛbɛn na ko la ko ni wari nana ko bɛɛ bɛ ta sɔrɔ a bɛ siɲɛ yɔrɔ jumɛn? I b'a se yan cɛkɔrɔba n can taara Comme ça. Et comme ça. Et comme ça. Nam kɔkɛ Comme ça, on a fait. Kamera ni fila nana yan. Kɔkɛ, a tɛ dɔnko la. An tile cɛkɔrɔba. Ban tile ne ye. Kɔri baasi tɛ yen? Alhamdulillah baasi tɛ yen. Cɛkɔrɔba de bɛ so kɔnɔ yan. Awɔ. N'Ala ma baasi kɛ. Kalo sa in na n bɛ fɛ ka yɛlɛma n ka du kɔnɔ. O ye so jumɛn? Cɛkɔrɔba ye filɛ du min kɔnɔ kɛ. Cɛkɔrɔba. Kamalen fila ma bɔ o don wa? Kamalen fila ye olu de nana i ka du feere ne ma. Ayi dɛ, a ma kɛ ten. A kɛra ten cɛkɔrɔba. U nana de. Ko ne ka n tɛgɛ nɔ kɛ sɛbɛn na. Ko ni wari nana ne bɛ n ta sɔrɔ. Cɛkɔrɔba e ma papiye e mi tɛgɛ nɔ k'a la. Ne kɔni y'a siɲɛ. O y'i ka du terrain feerelen ne ma de. Cɛkɔrɔba y'i ka du terrain feerela ne ma dɛ. Kalo sa in na n bɛna yɛlɛma n ka du kɔnɔ. N ma bɔ a kalama o. A' bɛ bɔ a kalama. Bambe. E tɛ nin ɲinan ko ne ye n ka du terrain feere yan. Ba jaw wɛrɛ kaba ko yɛrɛ. Ne dabali ma ban ko la. Jeune homme. Oui. Ça va alhamdulillah. Somɔgɔw. Ba. Wa. K'a kɛra. A ma juguya. Ne nana n ka du de la cɛkɔrɔba bolo. Cɛkɔrɔba bɛ ka o ko gɛlɛya k'o kɛ mankan caman ye. K'a ka bɔ n ka du kɔnɔ ko n bɛna yɛlɛma kalo sa la. Ba k'e y'o feere. Ne kɔni y'a siɲɛ mais ne m'a dɔn ko ne bɛ ka du terrain feere o. Voilà jeune homme a m'a f'i ye k'a y'a siɲɛ. E fa bolo nɔ tɛ nin yan.
Choraba, ne bolona. Ah, ni ne bolona. Ni abolona do kaba donc ne papier du train sabulu. A papier flani. Je l'ai comme ne ara kama. Yam choraba ka du train tabulu. Ka choraba ka du train tabula. To di tanto. Ne ara kama ama tabulu. E a sabulu jol. Bon, a fi fakayana. Akana papier si a couvert. Na timindo. Aka gera do magala. E ba e fa mata ko la. Amata ko la. Afa fer la made. Afa fer la mare. Bon, era koso. Comme il kera mo nyana mai. Mais du terrain ma to choraba bulu. Mais ne du terrain ça 4 millions. Combien 50 millions m'a doublé? Ay ne tsa doublé ne bi dore faraga parce que ne bi ka je ka to bulu di bi dore faraga ba le don di. On m'a 10 millions. 10 millions. OK, il koso ma 10 millions. Mais afi faga na tuguni. Ni papier bora fa wora fa kana dama. Ara jumana ko ga shie. Na ta do. Akana shie tuguni. Ndenge ni ezo ndeni re. Ya papa, iba fi faga na. Parce que ni timindo ni asi ibita fusi onyo wana de flag yi faga soro. Ala ka mbela de kisho. Amen. Sina ere mu baraka. Ne ingénieur. Ingénieur e kala ko soj mena. École Kadiatou Balo. Jume? Kadiatou Balo. Oni jol ci bay jongan sigi falo. École so jume? Kadiatou Balo. École Kadiatou Balo kelengele. Mi fla kabala esila. E kala nay. Mfay kala na kala ro jumana koy. Ay école soina. Kadam na jardin kata bla fa korondona a bela dele bi français wore go tiga wa metru ay olu toy a bela dele forme tugo kay katebe forme au lieu formation nga fo de ba ko formation ada o formation fo nyefe u bela dele kadam ne wa metru français histoire jo anglais no ki ma droko I don't understand how much o koro ki ka taka na koni na droko ka bi war mu gudima ne fa na mi viena o yo de ne tato Ende ya kana ta. Todi. Ni mena yere ka. Na pita te mena kofe. Ni bitanga tukura. Nkora ga diu. Fana o, chane o, karfa. O pe ore kara karu to COSKABA. O to fiere. O to fiere. Okay. Imam do. Na dirima kiki bolona blala. Chando. Ni te fendo ala de walduma. Fendo. Chando. Akumena ka dufere. Iboro ni chatri flani kuma do chane do. Chando na. Ni te fem do. Era do magawla. Chando. Sino ni mi sabe boala kofe. Allah. Chatri njara me. Ma girma ne be chatri kofe. Les sont pas de ba kono nala. Donc ame chatri donc ko sebe. On est folie kaka. Ou kan chatri ma yokum kono nala. Est-ce que vous avez aimé le sketch mon charmant public? Ajarawia. Chatri njara. Attegre pas fort, s'il vous plaît. C'était formidable. Artisoube Kadiatou Balo la Journée to kalama. Artisoube. Ima chatri bolaw ye. Awo. Wa araperu fene be. Donc li dalaw be. Ay monsieur fono ko lu nyalabi. Udumere. Fono ko lu nyalabi. Kadiatou Balo e centre di. École tedeme centre do. Centre do. Doni ba kono nala. I to ka sebe dora ibe fen chaman fam. Jean, Even la première année là. la ban to ka sebe na gaba. Wallahi. Voilà. Il est première année là. Il est première année là. Anta ga deuxième année. Anga ke première année parce qu'il m'a évolué ke follow. Nyame. Et puis c'est comment t'appelles-tu fois? Comment tu t'appelles? On me débrouille. Il est débrouillé. Tu viens d'où? Ne pas encore. Ne t'en donne. Il t'en donne. Aïe. Eh bien, bon. Néa. Ça va le beaucoup. Néa donc, ni tiens, ça va le beaucoup à bébé tantôt. Ça va le beaucoup. Ça on dit là comment va carrer une faramé. Pas Thomas. Wallahi Anga tota. Donc c'est ça. Tout de suite et maintenant, nous allons faire appel à un élève pour une imitation d'artiste. Au bina artiste de la digue. Bébina ye ka foko talambe Kadiatou Balo demsenuna. On connaît ce Kadiatou Balo. Ok. Belebele ba fort. Ok. Voilà monsieur.
Ok. Ame bigini naga chefo kwa sababu dongling jara ko de. Mais seulement il y a un petit désagrément. Mais toujours solution sera là. Tonton oui, il te dit que nous avons. Ok. Programme là-bas, on va continuer sur la même lancée pour apporter plus de vibrations. Hein? Alors, DJ. Oui, monsieur. Mais nous avons donc ligne de rencontre. Attendez. A puissance pour un micro. Il va y avoir un micro à dire non. Eh, il faut rouler nos dés. Hein? Ah, quand on t'a mabou. A rouler nos dés. Ah, on t'a mabou. T'as d'oreille. On t'a mabou, monsieur. On t'a dit là. Ah. On t'a dit là. Ah. Ok. Voilà. Jo. Charlie be kun bɛ sunɔgɔ la o ma diya ne o. Ma ne kun tɛ sunɔgɔ la koyi ne kun taara ci de la dugu kɔnɔ. E yogo i bɛ ci la n y'a fɔ i ka maa to i ka na n ka baara kɛ. Sɔngɔw kun nana kunun cɛ k'u ka minɛn bɛɛ kun ma se ka jigin kɛ u ye ne bila taxi ko de la. An ka dugulamɔgɔw. Furusalekaw. Ba i yɛrɛ tɛmɛra bɛ kɛ wɔsi dɛ. N fa tɔma. N tɛ farati sɔngɔ d'i ma bi. Yafa ma sa. Ni y'a d'i ma. Ne kun bɛ kulonkɛ de la. Malangulo bilalen. Yafa ma sa. Ok n fa tɔma. Donc ne bɛ ni mɔgɔ baden sigilen na bi. U bɛɛ nisɔndiyalen don ka kɛ Kajatu Balo ka kɛnɛ la. Kajatu Balo den de ye nin bɛɛ sigilen. A bɛ yen. A den y'an bɛɛ ye. Ba wa? Ma e kunkolo cɛ min don wa? Ko Kajatu Balo den de ye nin bɛɛ ye. An ka ba kɛ. O ka musokɔrɔba in. I bɛ tila ka woro mugan san ka d'a ma. Ani sera mugu turu la. A banna n fa dɔ ma. Ok monsieur Kone. Sisan. O ma kɔngɔ de b'aw la. Ɔ n'a ye tile la dɔrɔn e daminɛ kɛ a y'a fɔ an tile. N'aw kabalakaw ɲɔgɔn tɛ yen. U ɲɔgɔn tɛ yen dɛ, u y'a dan de. Yan kabala yɛrɛ ka di ne ye, Togomala de b'a dɔn. Ayi, ne somɔgɔw ma sɔn ka so de ta yan. Ni mɔgɔ bɛ yan, mɔgɔ min bɛ se k'an ta baara la, a bɛ diya n ye dɛ. Ni mɔgɔ bɛ yan, mɔgɔ min bɛ se Madame ka dɔ bɛ sɔrɔ taa yan. baara la Bamakɔ, ne fana bɛ baarakɛla ɲini na wa n bɛna bila bi. Madame dɔ bɛ sɔrɔ yan. Ɔ a banna, madame yɛrɛ sɔrɔ la. Aw bɛ siran kan ɲɛ de wa? Aw ko madame tɛ yan. Kana gɛlɛ sa, mondial don. Mɔgɔw bɛ siran mondial ɲɛ de. A ka ɲi ta. Baarakɛla kana o baw ja kan sa, o fana mana to n ka baw ye. Baarakɛla kana o baw ja kan. Kelen ka na madame, kelen ka na farma. Baarakɛlaw tɛ yan. Ne ko baarakɛla mondial tɛ yan. Aw tɛ kuma. Ayi. Ka di mondial ye. Aw sira kun. A ma ban. Ayiwa i bɛ kɛ ne ɲɔgɔn mondial de ye. Kana nɔgɔya dɛ. Ni u y'a kɛ i b'a sababu kun. I bɛ madu bilen wolo, u b'a sababu kun. Non, a tɛ se ka nɔgɔya o. Ne ye mondial de ka kɔrɔ heure bɛɛ. Ne ba e tɔgɔ. Ne tɔgɔ Aïcha. E bɛ ne ka côté de la wa e bɛ kan ka côté de la? Bon. Ayi. Non, kan e tɛ se ka ne bɔ ne ja kan. Ne bɛ Jordan kan. Aw a ma ban. Non, ne jamu ka di toro. Ne Aïcha Tangara de. Voilà, ne sera ne kana kɛ jara lagare. Jaraw tɛ yan. Jaralakaw bɛ min? An filɛ Sɛnɛgali ye jara de ye, mondial ye jara de ye. Jara Kolobakari. A dalo dɛ. Jaralakaw de bɛ kungo kɔnɔ n'olu tɛ yen. An ka sogo. An bɛ duguba de kɔnɔ, an tɛ kungo kɔnɔ. Ou bien ne? Ne ko patron Jordan. N bɛ fɛ ka taa dugu kɔnɔ ka na di. E bɛ taa mun na dugu kɔnɔ kan? I kana ɲininko la sa, ne filɛ nin ye kɛ. Ne kana ka kow ɲininkali kɛ. Ne ye mondial de ye. N bɛ taa dugu kɔnɔ, n bɛ taa n ka baaramisɛnninw na ka na. Ne b'i sara de, ne b'i ɲininkali kɛ. E bɛ taa min? E bɛ se ka bɔ cogo di? Baara ma kɛ, so ma fura, denmisɛnninw ma ko, yɔrɔ ma jɔsi, tobili ma kɛ, mun bɛ yen? O ma diyagoya don ne ka baaraw bɛɛ kɛ yan. O mana madame furu kun ye mun ye? Ale furu kun ye mun ye? Ale furu kun ye ka n'a sigi de ka ne lajɛ ko ne ka baara bɛɛ kɛ yan. Aw tɛ n sara dɔ wɛrɛ la 2000 kɔ. O bɛɛ bɛ tile yɛrɛ joli ma? 75 waa joli le? Ne t'o ɲɛ bilen dɛ. N'a b'a ka minɛnw bɔ a k'a ko, n'a t'a ko a k'a to yen. Ne kɔni bɛna taa n ka du kɔnɔ t'a la. Kabalakaw, a ye n bɔ fili la dɛ. Baarakɛla ta kun ye jumɛn de? A ta kun ye mun ye? Barama chauffeur. Baarakɛla ta kun ye minɛ o ye tiɲɛ ye. Mais furumuso f'i k'i ka furu kow de kɛ fɛnɛ o ye diyagoya de ye. Ne m'i cɛ ka fɛn dɔw kɛ ni baarakɛla y'a kɛ jo kuma tɛ k'a wɔlɔ ka b'i ɲɛ kan. Ne ko kan i ye maire de ya? Ne tɛ maire ye dɛ, ne bɛ k'a fɔ de. I da don mun na? Ta baara kɛ, tɛmɛ ka bɔ yen, ta ka baara kɛ. Anw baarakɛlaw ta kun tɛ baara dɔrɔn ye. Ni baara kɛ ta kun ye mun? Ni patron n'an ɲɛ bɔr'u fɛ fɛnɛ u ka olu de ye kow ye. Ma mɛn? Ni patron parce que
que efleni marabu yewo mi ta arion goro la de mi ta ero jmere abi ero jmere to ko biro wa bini mi ta ene sakini ba kirla ko ta bolo ali ko tigi mali mba yewo e kale bi bo andale te ga besoin do ke ne tra ku ke ne enye mara ne porte ko bani ne da afi woni bi fa mara le to ka ne flap to ko su dara ne bita surtout ne ta tele joshi e to ka ne le to ko dara lu tele jare ne dabali bani ni bi la mais abena dabali bando c'est pas que kan kana ko nya mi s'il te plaît anti so kundi kunya ka mi ka sabe defo wala ay non mais moi je ne suis pas ce genre d'homme kana ne ni farasel o ko ni ndo fe kana ne ni frisel ayi patron jona kana ne ni nya fie ka fie kana ne ni kana ne ni frisela e kana mi se frisela ou be bolo ko kana se frisela ne se frisela ne se anglela kana ne blene kan tu es ben nyoro nya fie alo dona cheni uniforme ay ne ni akra bi bala ba defendre pour ki der fi kan tu es belle patron jona kana ne ni kan tu es mignonne good morning nemu good morning kan eba korolwa fine good morning kan i good iya good i monde iya awa koro ne ba koro ni ne be moy ka fo ne fena ta fo mba wala kan yo men bala e aburuti bari wala mo ko mo fo ko na kay wala e aburuti yere wallahi bale ba fo kan tu es sauvage wallahi abiga to godi sauvage ne kadi mara madoni comme hier mena école kula ima ko ni to ko sebe wala ni o fe ka de singa na to be side wo na ka na side na ka la ko ni mi se anglais la mi se chinois ka mi se ngala ate fo ko jardin avec fo jardin on dit pas jardin OK oh bon ça tombe bien tu vois complexe scolaire Kadiatou Balo a mettre u jagaya kanera mbola ani mettre chama ne te saka na kide e kan na kala na wana na chrétien Allah ne to négocier a directeur chakaya a mettre kelente na bobul la ko mettre chonu man ne gara e fenere no wan segena e ko atoko Kadiatou Balo ay ga teni fleni ni to ko sama première année la ne ti dola ko ne ti to première la ne ti dola e ba fa ka dola mun na ne ti dola ne ta faire la bagi de la bagi ou bien def kan fo mena ka ba bien sera mo ko ba ko diplômé mena ka bo je suis diplômé Kadiatou bo me diplômé ya mo family o papier ni mena to kan le rubila padro je dan je suis diplômé kan kana to ngandi misama war saran la on teni dia folo mbar sa na ngel la teni la bo teni jaga isa akular ni civiliser le mbare do ya dala ni ni me ko to ko vérité ya kan bleu oh ni le bleu ni je ben jema ay way rouge de oh rouge ni bleu a jaga ina yara jaga ni rabe temne sanno wa fere bi nyana janu bare beto ko journée culturelle rula o kadide kan journée culturelle o kadide bi no wera de kama wala fatidu na bi soro ko ni kadi wala me dem senu akili dayele awala to kan nga village be wole ga sene mo wam do abake ay mi baro do ni wole ga wala mi baro ni e marblé al joyre baro marblé milata kan wa to tiki ra ko ki gata sa ki gata ko so tatento e wal mata falo ne wal tra semaine prochaine ibeta ne rebe tino fe bina tane tante ni fe kambe aw kambe ta saka taw net ata parce que gadi blani merci beaucoup Kabala ko vraiment Kabala ko di jaraye wala wole jaraye boya jaraye ay tegere ba fo Kadiatou Diallo kuna ba tegere ba fo promoteur kuna quoi merci beaucoup vraiment jaraye awni mo ya Bula tala mune c'est ko ni dongo bula c'est ko ani dongo bula ouais ko buka baranye do vraiment Kabala ko na make nyemoy na make mo ko kono furu belebele bay be kan tegere fo kan une fierté pour la jeunesse malienne merci pour kan une fierté même pour la culture malienne vraiment amela de la kunyangro buka barato nyaka duma kakla ga sijani kenani sabati kala ba munyuma duma très important vraiment tonton oui né est-ce que Jama Segena anga defu kelawla les heureux candidats defu ou defu tegefu ni dege nege vilila defu les premiers noms c'est Marianne Dambélé Marianne mise au DF Marianne Dambélé appelée sur la scène. Vous l'applaudissez fort pour elle. Tu es très content? Oui, je suis contente. Ok. Est-ce que
Il y a un parent de Marianne Dambélé ici. Je peux voir un parent à Marianne Dambélé. Comme Marianne Dambélé, Elle n'a aucun parent ici. À ce moment bébé. Il t'a donc. Galofou. Il te Marianne donc. C'est mon bébé. Galofou. Je le jure. Malanglo. Donc Marianne Dambélé a droit. À droit. Un sac, plus 5 cahiers, plus un dictionnaire, plus un petit matériel. C'est ça? Ok. Et puis, elle n'est pas la seule. Il y a une autre élève. Vous savez, à l'école Kadjatou Balo, c'est les filles qui dominent. Les garçons dorment. Et puis, il y a des fous sur une fenêtre. Applaudissez fort pour elle, s'il vous plaît. Non, vraiment, félicitations. Est-ce que Aminata Doukouré est là? Aminata? Applaudissez fort pour elle. Aminata Doukouré. Vraiment, Aminata Une fierté pour Kadjatou Balo. Vraiment. Aminata Doukouré, ça va? Tu vas bien? Tu as quoi? Merci beaucoup, applaudissez fort pour elle. Vraiment, vraiment. Et Allah. Bien. Il va dans tonton Wiz. N'est-ce école bégué. Mais ni diplôme d'honneur ni cadeau ni attestation ban. Mais fait qu'il est reboloré ni de la banque de la belle. Oh, tu mets. Dictionnaire. Ah, il va t'amener ma dictionnaire sur le Non, vraiment, félicitations. Félicitations à ces deux braves filles. Vraiment. On est fiers de vous. Vraiment. Continuez à vous battre. Ce n'est pas la finition. Ça me rapporte Djatouni. Vous serez au lycée. Abaïra, Fambeke, vous êtes des vrais élèves de l'école Kadjatou Balo. D'accord? Quand vous dites ça, vous voyez un rond là. Vous voyez un nous voyons un drôle, mais pas négatif. On était sénégalais. Non, on était sénégalais. Donc, pour remettre ces cadeaux, ça veut dire tout simplement les deux filles ont droit, chacune un sac, plus 5 cahiers, plus dictionnaire et un autre matériel. Donc, nous faisons appel à M. Issa Koulibaly. Est-ce qu'il est là? M. Issa Koulibaly. Applaudissez fort pour lui. C'est lui qui va remettre les cadeaux à ces deux jeunes filles. Monsieur Koulibaly. Nous sommes contents de vous voir. Marianne Dambélé. Marianne Dambélé, c'est elle. Ok. Son cadeau. Une très belle photo. Non, c'est à lui de remettre. Quelle joie, quelle fierté d'être honoré par une institution scolaire. Éduquer une fille, c'est éduquer une nation. Ok. Merci. Yani monsieur Issa Koulibaly rega bo kenaga ki hakilna ta fo dem sanu nunga kala wala école COSKABA kama. Ok. Photo. Kabala ka bela jelen fo. Dem sani ni makoroba. Anga cɛkɔrɔbaw bɛ yan an kɔrɔkɛw bɛ yan an baw bɛ yan an balimamusow bɛ yan an denw bɛ yan nin ye honneur ba de ye anw bolo ka na COSKABA ka activité la activité min bɛ école in ɲɛnamaya sigida la ka tila ka surtout ka denmisɛnninw encourager denmisɛnnin minnu ye kalan kɛ ka ɲɔgɔndan kɛ ka jɔnjɔnw sɔrɔ nin bɛ exemple caman yira k'a da k'a fɔ an bɛ se ka da complexe Kadjatou Balo la résultat minnu sɔrɔla examen la o kɛra bɛɛ ɲɛna école san fɔlɔ ka taa examen la siɲɛ fɔlɔ a ma nɔgɔn ne yɛrɛ ye maître ye n ka maître cɛkɔrɔbaw bɛ yan n bɛ kuma u ka yamaruya kɔnɔ fɛn min don a ma nɔgɔn donc halisa an b'a ɲini denmansaw fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka denmisɛnnin ninnu ka kalan k'a sinsin parce que an bɛ ko o ko la jagokɛ o ko yɛrɛ o a bɛɛ siniɲɛsigi dan ye denmisɛnninw ye n'i m'i banban denmisɛnninw ka kalan ma
n'i ye dugu kelen san k'a jɔ k'a bila u ɲɛ n'i taara don min na u b'a feere mais n'u kalanna u b'u disi gosi n'a ye fɔlɔ ka tila ka dɔ fara a kan k'a yira anw fa ye nin kɛ an fɛnɛ b'a yira a la k'a fɔ a bɛ se k'a disi gosi n'an ye an bɛ fɛn kɛ mun ka bon n'o ye fɛn min bɛ laban o ye kalan ye baara o baara k'i si bɛ kɔrɔ ka taa fɛ dɔ de bɛ fara valeur kan kalan b'o o baaraw ɲɛma o baara belebele dɔw ye kalan ye donc vraiment an bɛ an den ninnu fo minnu ye nin baara ɲuman in kɛ minnu ye nin cɛsiri in kɛ yarabi an bɛ dugawu kɛ san wɛrɛ ta ala k'o nɔgɔya ala k'o diya ka tɛmɛ nin kan ala k'a ni sababa bɛn kira kanu kosɔn sala rasul merci. Merci beaucoup. Applaudissements Sissoko et Djigiba Sissoko qui ont droit chacun à un sac, plus un cahier, plus un dictionnaire. Est-ce qu'ils sont là? Applaudissez fort pour eux, s'il vous plaît. Directement, nous faisons appel à Madame. Excusez, Monsieur Kone, Madame Vivorella. C'est un bénéfice. C'est un Kalaka. Kana wa école so dayɛlɛli la fɛn minnu natɔ sɔrɔ o kɔni tagatɔ sɔrɔ kuma caman kɛra fosi tɛ ne fɛ bilen k'a fɔ n'i ko ɲagaribagatɔ a kɛ tasuma la sa n'a daji m'a faga a nuji b'a faga école nin a diyara an ɲɛ cogoya min na ala k'a diya ala ye Michel Kulubali min bɔra sisan a ye kuma bɛɛ fɔ min ye kalan ye koba de ye tant que n'i ma kalan a cɛ man ɲi surtout nous denmusomaninw kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmusomaninw a ye denmusomaninw don école la aw k'u éduquer ni denmusomaninw nana ka bɔ école la n'u ko k'u bɛ taa école la baw b'u obligé tant que n'i ma nin kɛ i tɛ taa école la a bɛ jouer denmusomanin ka vie kan a bɛ jouer a ka école kan cɛlasigi a ma nɔgɔn. a ye tɛgɛrɛ fɔ sa. cɛlasigi ma nɔgɔn dɛ n bɛ segin a kan tuguni mais n'i denmusomanin n'a kalannen don a y'a boloda yɔrɔ sɔrɔ. Fɛn bɛɛ kɛ bureau kɔnɔ baara ye o ko bɛ se ka kɛ bureau kɔnɔ baara ye donc vraiment Michel Kulubali je vous remercie très bien a ye kuma bɛɛ de fɔ k'a ban donc vraiment n bɛ dugawu de kɛ écoliso ye ala ka écoliso taga ɲɛ ala ka écoliso barika ala ka écoliso yiriwa ɲantuma sangɛrɛ a kɛ 100% ye ala k'o k'an ye kiba ni kanu kɔsɔn rasulu bonya kɔsɔn. Applaudissez pour notre maman notre chère maman on vous aime on vous adore merci beaucoup pour ces mots. Ça fait plaisir. Merci beaucoup aux élèves qui ont été honorés. Alors, très rapidement, nous attaquons maintenant les meilleurs élèves de l'année scolaire 2020-2021 au niveau du premier cycle. Alors, très rapidement, nous avons Moussa Diarra. Avec une moyenne annuelle de 9,09. Applaudissez pour lui. Il fait la 3e année. Il a une moyenne annuelle de 9,09. Ok. Il a droit à un sac, plus un cahier, plus des t-shirts, un tableau d'honneur et un mois de formation en informatique. Applaudissez fort pour lui. Lui, il a droit à 15 cahiers, dictionnaire, plus un mois de formation gratuite en informatique. Ça fait plaisir d'être décoré. Merci beaucoup.
dɔnni an ka musokɔrɔba balo siama numu mɛ numu sukuru numu mɛ numu kamalen bɔ hey musow u k'u tɔrɔ bɔ parce que kalo 9 n'a tiɲɛna a ba baara banna o ye tiɲɛ musow ni min ye kalo 9 doni ta n'a tiɲɛna bɛɛ i bɛ nkalon na dɔnnibaw la k'u y'u den ne den nabali tiɲɛ tɛ a tiɲɛna kalo 9 de na o ye tiɲɛ siga t'o la ne ka filamuso tiyabu tiɲɛlima gwele tiyabu a ye baraji maga saba mɔden maga fofana maga sa sele tigi ɲaamɛ kamara dunu di ɲaamɛ kamara sele min fɔ dɔ ye dunu tɛ foyi dunu min fɔ maa caman ye sele tɛ foyi kamara ni min e y'o sutura ala b'i sutura ala b'i denw sutura maa o maa ye maaw sutura ala b'i sutura n'o bɔra yen Kasumu Kone n t'a surunya i fɔra na Kasumu Kone a bari k'i ye fa bi i fa ka dugukolo kan n taara i fa lajɛ n taara don min maa dɔw min y'o fɔ ye k'i fa ye hɔrɔn ye o ka taa maa 20 ni kɔ ye ɲɔtɛ bɛɛ tɛ sɔn ka taa jeli ye a ka fa dugukolo kan dɛ ka t'i fa jira a la i ka so o ti kɛ dɛ nka Kasumu Kone e y'o kɛ ne ye mun ka taa je suis content très bien merci beaucoup kala ani hakili tɛ kelen dɛ maa caman kana ne le kunkolo man ɲi mun ka taa i kunkolo ka ɲi ba i bɛ jeliw sɔrɔ a ka ɲi a bɛ bɛn o ala ka hɛrɛ k'an mɛn ala k'an kunna ja ala k'an laban o ɲɛ diko kulubali wari tuma sa kuma man di n ye i bilenmakɛ bɛ se segu don min ne bɛ se k'o f'i ye nka kow ka ca ɲɔgɔn nɔfɛ ala ye min nɔgɔ masakɛ a mana. an tile jaba jala muso bɛɛ tile ne fana ne la kun ye n kana tile tile na ne yan nɔ. i si tɔgɔ bila. jaba tɔgɔ. donc n bɛ promoteur bila ka dirigeant bɛɛ fo. ayiwa. aw ni ce ni baraji a ka baara kɛlen na. ayiwa. ne kɔni tiɲɛ na ne b'a apprécier k'a fɔ vraiment kalan bɛ kɛ yan nɔ. tubabu t'a la dɛ an ka tiɲɛ fɔ ni min ko ko kalan tɛ kɛ yan nɔ o ye kuma wɛrɛ de fo ne yɛrɛ b'a dɔn kalan tɛ yan. ne ka den 2 bɛ yan nɔ ne y'a ye k'a fɔ vraiment o 2 bɛ ka cogoya ka ɲi donc n bɛ foli kɛ k'o barikada kɛ awɔ bɛ merci. Merci beaucoup madame, applaudissez fort pour elle, ça fait plaisir, merci beaucoup. Monsieur Kone. Ne parent d'élève ni Abdou Sigiwa fana donc vraiment école ko on dirait ka kɛra ne de donc ne Abdou fo ka personnel bɛɛ fo ni résultat mun ye bi vraiment a une mission ça des élèves avec plus de 8 de moins donc c'est vraiment encourageant il sujet l'école aussi parce que l'école créera ma main l'école d'Emsendo mais les performances sont déjà l'école d'Obé à 15 centaines mosso et les derniers à des pousseurs si ça avait Sacré-Cœur là donc Sacré-Cœur me compter Mali école sont pas ouvert donc vraiment mais vous voulez dire que c'est de la moye on kana nous dernier école Kayatu Balola école Imando parce que les éducateurs les Nations Unies ga Sobambe et comment UNESCO donc au keleno ka baba do kalangola voilà donc mes culture fan domaine ko donc mais les Dakar obelaje akana no doyi Kayatu Balola école Imando donc merci beaucoup aux promoteurs merci au personnel et merci aux voisins. Merci. Ok, merci. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sur, go, soy, ya, une soie. Ah, mon reflet. C'est la voiture. Abonnement. Yap, mesire. 200 mètres. Remettre. Sous. Parfait. Deuxième attaque. Mesire. Amour. Ça fait. Yap. Une soie. Tinsiao. Oh, ça fait. Yap, une soie. Attends.
Yup, Kinswa. Yup. So this one. Two. Given. Two. Yup, Kinswa, Mokele. Musa. Ay Musa. Attack defense. Time for the Mesre. Ça fait. Deuxième attaque. Go. Ça fait. Troisième attaque. Two. Ça fait. Quatrième attaque. Go. Ça fait. Yup. Kinsiao. Rentrez. Chanchon, comment on a gagné? Tu dis Chanchon. Two. Bukan kelihatan. Musuh on a été là. Première attaque. Tout. Ça fait. Deuxième attaque. Un. Ça fait. Troisième attaque. Sur. C'est bon, quand Yup. C'est yup. Rempli en aina. Quand on a chanté. Et voilà. Yang kena. Yup. Besok. Quand on a chanté. Two. Go. Three. Two. Three. Go. Okay. Go. Yeah. Kinswa. Yup. Kinswa. Come back one. Go. Two. Each. Two. Go. Un. Deux. Two. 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 Go. Each. Sokia. Un. Yeah. Kinswa. Perfect. Yeah. Kinswa. Dina Chuan. Two. So,
Mesre. Première attaque. Parfait. Deuxième attaque. Parfait. Troisième attaque. Quatrième attaque. Atelier en vie. Ça en fait. Bien, yop. Une fois. Tension. Rempli. Bismillah, ne tɔgɔ Abdou Kone et complexe scolaire Kadiatou Balo promoteur ye. Bi an y'a wele ka na an ka journée culturelle et sportive ka na ɲɛnamaya première édition. Hakilina wɛrɛ tɛ a kun ye hali bi ka denmisɛnninw la ɲɛnajɛ sigida la. Quand on parle de culturel, i ye seko ni dɔnko de fɔ. Kalan bɛ o de darafa, o fana bɛ fara kalan kan. O de kama an ye journée nin boloda ka bi tile journée bɛɛ k'a la. Alhamdulillah, an kɔni an ye jama min ye an nimisi wasara. An ye min ye o y'an bɔ. Sigida mɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɔni u y'an wasa. U bɛɛ nana an ka welekan na mɛ an b'u fo ni silamɛya ka foli k'u ni cɛw yɛrɛ ye. Hali bi ka hakilina ɲuman ɲini u fɛ. Fili fɛn o fɛn kɛlen mana kɛ ko in kɔnɔ hali bi u k'an bilasira na hakilina ɲumanw ye. Ko in dabɔ kun ye olu de. Dɔ bɛ nafolo don fɛn dɔ la mɛ ale yɛrɛ ta tɛ dɛ. Surtout kalan. Sigida mɔgɔw aw de ta don. A ɲininen dɔw fɛ aw k'an bilasira ni hakilina ɲumanw ye. Ka tila ka wele kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ sigida denw ye ani parents d'élèves fana ye. So jɔli tɛ den bɛna gansan dɔrɔn tɛ u k'u hakili to denw na ka denw kɔlɔsi. Ka kalo sara waati la o de b'an dɛmɛ baara in na kosɛbɛ. Ko wele da kɛ ka lase parents d'élèves ma. Hali bi ka maîtres fo. Ka kɔrɔ enseignant bɛɛ fo. Ka DCAP fo. Ka sigida bɛɛ lajɛlen fo. Fɛn o fɛn sen yɛrɛ se yan ka bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ kiramantoya la. Hali bi ala k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Nin ye première édition ye. Deuxième édition ala k'an si tɛmɛ o waati kan. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ terrain na wula in na ka a coupe finale tan. An bɛ dugawu kɛ o ji ala k'o ji bɔ hɛrɛ la. Ka kɔ hɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma. Bon an ka projet futur ye mun ye hakilinaw bɛ mun na. Bon a daminɛ kɔni ye ka centre professionnel de dɔ agropastoral kama. Parce que an y'a ye sɛnɛ ni bagan mara fɛn ninnu an b'a kɛra ten mais n'an sera ka kalanyɔrɔ sɔrɔ ka denmisɛnninw dege a la o kɔni o y'an ka hakilina ye taalen ɲɛfɛ an bɛ fɛ k'o fara an bolo la n'o bɔra yen komi an danna 9e na an bɛ fɛ ka lycée ko fana lajɛ ni ala y'an dɛmɛ o la o ko kɔni o bɛ sen kan nka an bɛ dugawu de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin projet ninnu hakilinaw kɔni bɛ ka taa a waleyabaga o ye ala ye ani bɛɛ lajɛlen ka dugawu k'o dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ hali bi a k'an dɛmɛ ni dugawu ye hakili to b'a la salala muhamadu.
An balima Mali kunnafoni lajɛbagaw comme aw yɛrɛ bɔra k'a ye sisan journée culturelle COSKABA ka journée culturelle déroulée la cogo min na c'était riche en événements. An bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka promoteur n'a ka kɔrɔnsiyɛn bɛɛ bolo mɛn u ka baara la. Ala ka to u ka se ka lycéw ni u ka laɲini bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati. A k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.